I ka dɔn an y'a fɔ an ɲɛna cogo min asalen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ kunnafoni teliman bɛ ka bɔ Togo kaw fɛ yen i ka dɔn an balimakɛ a delila k'an wele kɛnɛ kan allo an karamɔgɔ an tile aba kɔri baasi tɛ i tɔgɔ wala an ma wolo gɛn mɛ hakili la maliyɛn jɛkulu min bɛ Togo i ye ayiwa i ka wulikajɔ fanga ka bon o la kosɛbɛ i bɛ jɔyɔrɔ ni fɛn min na Togo jamana na o fɔ an ye. Alhamdulilayi ne tɔgɔ ye Ama Wala Dieng ye n bɛ Togo yan nɔ depuis 2015 donc nka mɔgɔ min dɔnniya ye kosɛbɛ parce que n ye radio baara kɛ ka tɛmɛ donc yan nɔ n nalen n ye plateforme dɔ créer groupe les informations du Mali pour que maliyɛnw ka se ka kunnafoni Mali kɔnɔ ta ani an minnu bɛ yan nɔ an ka se ka to kunnafoni na. Donc o hukumu kɔnɔna na maa caman bɛ dɔn ni ko Mali ama les informations du Mali maa caman bɛ dɔn kosɛbɛ Togo yan nɔ hali an bɛ yɔrɔ min na sisan groupe in n kɛlen bɛ ka dayɛlɛ événement min bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ b'o débat yɛrɛ la depuis sɔgɔma donc bi ne ye foli ɲɛsin radio jɛkafɔ équipe bɛɛ lajɛlen ma daba kɛrɛnkɛrɛnnen e yɛrɛ parce que i bɛ mun kɛ an diaspora ala de b'i sara parce que Mali diaspora papier ko ala dɔrɔn de b'a to a bɛ se ka nɔgɔya o bɔlen kɔfɛ n bɛ yan nɔ an ka maaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo aw ka émission kunnafoni bala radio jɛkafɔ maaw u bɛ ka lamɛn kosɛbɛ groupe in yɛrɛ n'a ma bila a la don min na mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ bi n ka weleli kun ye mun ye o ye an maliyɛn minnu bɛ Togo Benin ani Ghana an bɛ ambassade kelen de b'an bɛɛ bolo o tɛ ko je parce que ambassade sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ghana de ma n'o ye Accra ye Afa b'a la donc o kɔni tɛ ko jugu parce que Mali la yɔrɔ caman bɛ yen ambassade kelen de bɛ yɔrɔ caman gérer quoi mais gɛlɛya yɛrɛ mun ye Togo ta ye mun ye an ka carte d'identité consulaire tellement que waa dɔ la hali tɛ se ka pisi ta n'a ye bon an ye kun min ka dɛsɛ kun belebeleba ye an yɛrɛ ye jateminɛ mun kɛ o ye c'est comme c'est pas biométrique. Ah oui, d'accord, ok. Voilà, c'est pas biométrique parce que n'i taara banque la n'i ko k'i bɛ wari ta n'a ye sisan u b'a fɔ ko non i bɛ taa minɛ n'i y'u ɲininka u b'a fɔ k'a fɔ kɛsi b'a fɔ non a fɔra an ɲɛna ten an kana minɛ. Yala i bɛ taa pisi t'a la bilahi i ka carte d'identité consulaire yan nɔ i b'a ta ka taa n'a ye pisi t'a la an ka kɛ Orange ye yan nɔ Togocel walima Mouv'u de bɛ yen i bɛ taa pisi gansan ye. Ah oui? Carte consulaire u b'i ban. Ne delila ka wari ci yan nɔ an baarakɛjɔ nɔ ma ka bɔ Lomé ka taa u ka dugu dɔ la don dɔ la. Carte consulaire de b'a bolo a taara k'a b'a ta a fɔra ko k'a tɛ se k'a ta. Ah oui, d'accord. A ye ne wele ne seginna ka taa n ye wari ci yɔrɔ min na ne ko ne ye wari ci ninnu ko k'o tɛ se ka ta carte consulaire n k'a kɛra cogo di ko non ko Mali carte consulaire k'a tɛ se k'a ta n'a y'a sɔrɔ carte nationale tɛ ne ko cɛ b'a ka wari sɔrɔ cogo di karamɔgɔ Dabali o ye kuma mun fɔ Dabaliban ko de don ko k'a kɛ sans papier ko k'a kɛ mun ye sans papier sans pièce walahi n ye n kalimakan mɛn o don n'a y'a dɔrɔn n yɛrɛ ka halala wari de tun don. Donc cela veut dire que au kɔrɔ de ye an ka papier minnu bɛ ayiwa dilan ambassades la n'o ye carte d'identité consulaire nafa foyi t'a la. Problème kɔni b'a la. Waati dɔ la a bɛ se ka kɛ mɔgɔ min b'i dɔn o bɛ se ka minɛ walima i degelen bɛ ka wari ci yɔrɔ min na o maa kelen kelen bɛ mun ma a gɛlɛya sɔrɔ sinon n'i ye maliyɛn ta 100 o 100 la 90 bɛɛ b'a sɔrɔ a y'a gɛlɛya sɔrɔ. Alors mais e yɛrɛ fɛ sa fura jumɛn b'a la. Fura min b'a la. Carte biométrique in ka ɲini. Voilà, carte biométrique ka ɲini. Ninako in kɔni an bɔra ninako la mais parce que ninako problème min ye a sɔrɔ man di hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ yen. Awɔ. A sɔrɔli yɛrɛ ye gɛlɛya parce que déjà que comme État yɛrɛ kɛlen tɛ ka fanga di ambassade ma u b'a kɛ a ɲɛ ma donc o problème de bɛ yen. Awɔ. Mais carte d'identité consulaire in yɛrɛ problème jɛna daba kabako de dɔn dɛ. Donc fura fɛn o fɛn b'a la a ka yɛlɛma ka kɛ biométrique ye. A banna ne ɲɛ b'o dɔrɔn de la n'o kɛra waati min na a sɔrɔli gɛlɛyara o a nɔgɔyara o mais n'aw kɔni kɛra nkalon t'o la namara t'o la tout à fait.
Voilà. Alors i ka dɔn i ko min ye Togo, Benin ani Ghana a bɛɛ jɛlen bɛ ambassade kelen na. Mais a ka ambassade sigilen don dugu jumɛn na Coyi? Accra, Ghana Fabaye. Ah, sigilen bɛ Accra mais consulat tɛ ayiwa Mali tɔgɔ la Togo wa? Consulat Benin ni Togo consulat honoraire de bɛ yen nɔ. Ah, consulat honoraire bɛ mais ale bɛ se k'a ka papier dilan est-ce que se b'ale ka papier dilan? Non, fana bon an bɛ yɔrɔ min na sisan prérogative foyi ma d'a ma n kɔni t'a kalama k'a fɔ ko bon a ma bila min kɔni daminɛ parce que consulat honoraire sigila 2019. O y'a sɔrɔ hali ambassadeur yɛrɛ tun tɛ Accra parce que a tun bɛ Ukraine yanni a ka na o y'a sɔrɔ a ka conseil consulaire de nana a ka intronisation na donc maintenant o kɛlen coronavirus kow donna la fɛnw donna fɛn caman kɛra la donc a kɔni bɛ diplomatiquement a bɛ a ka baara kɛ mais mun ye pièce dilan ye jusqu'à preuve de contraire a kɔni ma daminɛ yan nɔ fɔlɔ bon don dɔ la natɔ la an bɛ se ka fɛn fɔ. Très bien. Alors i k'a dɔn an b'i fɔ k'i waleman dɔn mais est-ce que maliyɛn minnu bɛ Ghana, Benin parce que ni jamana ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ est-ce que a bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ? An bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ bi ala parce que i y'a ye mɔgɔ kelen bɛ bɔ Benin ka tɛmɛ ka taa Ghana wala mɔgɔ kelen bɛ bɔ Ghana ka tɛmɛ ka taa Benin ninnu tɛ problème an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ. Très bien. Alors ne yɛrɛ ka groupe in na Beninkaw b'a la Ghanakaw b'a la hali maliyɛn caman bɛ groupe in na. Très bien. O tuma an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ. K'a da i tulo kan an ka an kɔni an bɛ yan i kama kuma o kuma i diya ni maliyɛnw ka kunnafoni bɛ yen k'a da an tulo kan an pɛrɛlen don. Ah bah merci bien i ni ce. Ah bah merci bien. Ko an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Ghana, Benin, Togo k'an bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Merci bien, merci bien. Alors i k'a dɔn Abdou i k'a dɔn kuma ye nin ye min ye karamɔgɔkɛ ye k'an wele ka bɔ i k'a dɔn ayiwa min ye Togo jamana ye a ye min ni min fɔ i y'a mɛn Abdou i k'a dɔn i bisimila kɛnɛ kan dafa kunnafoniw jɛnsɛgin naani bunakun sanfɛ. Karamɔgɔ Daba Tunkara min ye n yɛrɛ b'i fo an bɛ an ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo mana sɔrɔ yɔrɔ diɲɛ fan o fan min kɔni ye nin dɔgɔkun in na an bɛ se k'a fɔ kunnafoniba tɛ yen sabula événement minnu bɛ tali kɛ tunkarankew ka kɔnkɔ kibaruyaw kan janko min ye jamana kɔkanna na minnu sigilen bɛ tubabu jamana farafin jamana an bɛ se k'a fɔ kuma dɔ la ka tɔn minnu bɛ o fana bɛ ɲɔgɔn lajɛw ni fɛnw kɛ o dɔ ma kɛ nin dɔgɔkun in na mun bɛ jamana kɔkanna ko fɔ an bɔra ka kuma min mɛn sisan ka bɔ an balimakɛ yɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'i yɛrɛ adamana kunnafoni bɔ nin ye kamanagankoba ye sabula an y'a ye k'a fɔ an ka carte consulaire gɛlɛya bɛ ka don a la don ni don tuma dɔw la minnu ye jamana yɛrɛ kɔnɔna ye ni maa minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u nana bɔ yan waati min na u ka tile filanin kɔnɔna na a dɔw la ni u ni faamaw ye ɲɔgɔn ye n'u ye carte in yira a tun bɛ kɛ gɛlɛya ye a nana laban faamaw ye sariya sɛbɛnbɔ k'a jira k'a fɔ ko ni polisi gendarme walima fanga tigilamɔgɔ n'i ye a tigi minɛ n'a ka carte consulaire ye fo ka kɛ a bɔla a bɔ dugu la fo ka na se kalo 5 kalo 6 ma donc carte in bɛ se ka baara kɛ yan nɔ donc u y'o kunnafoni di nka mun fana ye gɛlɛya ye o de k'a fɔ an carte consulaire ani même par endroit an carte nationale gɛlɛya b'a la jamana dɔw la Beninkaw ni Ganakaw ni Togokaw y'u ta fɔ sisan o ye carte consulaire ko ye mais Côte d'Ivoire hali an carte nationale tɛ baara kɛ yen nɔ tout à fait donc o ye min ye an kun ye fɛn minnu mais faamaw tun bɛ ka ko minnu boloda n'o ye ka carte kɛ carte biométrique ye nin y'o waati selen parce que an ka carte consulaire ala ko tiɲɛ yɛrɛ la paramètre de sécurité foyi t'a la bɛɛ bɛ se ka machine ta même la carte d'identité nationale paramètre de sécurité t'a la il y a pas de et franchement donc sisan a ka lajɛ an t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni o ko bɛ se ka kɛ a nɔgɔni na nka maaw kɔni mago bɛ nin ka sa carte d'identité ni carte consulaire ko la jamana kɔkanna na donc a ka lajɛ carte nina mun tun bɛ yen n'o tun bɛ se ka a nin bɛɛ lajɛlen duga o fana kɛlen bɛ ŋɛni malidenw sen na sabula maa caman bɛ yen nɔ minnu ta u m'a sɔrɔ caman bɛ yen nɔ olu ta kɛla a ɲamina tɔgɔ ni jamu ɲamina kuma dɔ la i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen nɔ namara tɛ o m'u ta fili foyi foyi i b'a sɔrɔ u bange si yɛrɛ i b'a sɔrɔ san 10 bɛ o jɛ carte nina kan walima san 10 faral'o kan donc o baaraw bɛ kɛ ɲɛnabɔ waati min na an bɛ se k'a fɔ bisimilasa nana don kow la tuguni nka an b'a lajɛ faama kura minnu bɛna sigi donc o baaraw kan ka taa cogo min na ninnu y'a bila yɔrɔ minnu na minnu bɛna na u k'a ta o yɔrɔ la walasa baara minnu kun bolodala u bɛ se ka kɛ cogo min na n'o tɛ malidenw tiɲɛ yɛrɛ la ala ko tiɲɛ parce que une fois n'i bɔra kɛ jamana kɔkanna na ka ban karamɔgɔ Daba Tunkara a farati de ka bon fo k'a dama tɛmɛ i kana ye tan n'an taara an ka dugutaga ninnu na ne bɔ o bɔ n ka papier bɛɛ bɛ n kun a bɛɛ
parce que ni tigɛ jamana kɔnɔ ka ban i bɛ se ka taa bin bolo dɔ kɔnɔ balo min t'i yɛrɛ ɲin bolo ye dɛmɛ ni carte bɛɛ t'i kun dɔrɔn problème don i passeport ni a fɛngɛ tɔw carte de vaccination a bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ n kun ani carte ni a bɛɛ bɛ kun jɔyɔrɔ la mana bɔ cogo cogo. Très bien. Alors Abdou, toi tu es un homme averti ça o de y'a kɛ cogo jumɛn ye i k'a dɔn an bɛ minnu salo kɛ ni dafa kunnafoni ni awa kunnafoni jɔnjɔn tɛ yen kunnafoni min n'o bɛ jamana kɔnɔ o dɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ i k'a dɔn o de ye fanga yɛlɛmana ka tila ka yɛlɛma i k'a dɔn jamana jɔlen don a sen kan jamana mago b'a den bɛɛ la i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa Assimi Goïta ye tile fila in na min ye cour constitutionnelle ye a ye yamaruya di kɛ k'a fɔ Assimi Goïta i k'a dɔn masakɛya b'a bolo a ka tɛmɛ ni baara ye i k'a dɔn o wulikajɔ n'o cɛsiri o bɛna taa wolo premier ministre sigili la premier ministre mana sigi i k'a dɔn gouvernement bɛ sigi maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn caman jɔrɔlen bɛ caman haminen bɛ a ka di maliyɛnw ye jamana in ka taa taabolo jumɛn in kan i k'a dɔn an bɛ se ka ayiwa nɛgɛjuru d'u ma bɛɛ lajɛlen bɛ hami na nka min b'u kɔnɔ k'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye an bɛ téléphone bila u ka bolo kan maa ma bɛ Mali kɔnɔ e ni weleli man kan maliden min bɛ jamana kɔ kan nka Abdou an b'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ jamana in ɲɔgɔn bonya jamana don i k'a dɔn kuma purgutoli walima kuma balani i k'a dɔn ma y'an ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye hakilina ɲuman min bɛ yen n'o bɛ se ka na ni baara ɲuman ye i k'a dɔn a dabakun y'o ye nka i k'a dɔn kuma jɛngɛnen ni kuma purgutoli Ala k'an kisi o ma o kuma nɛgɛjuru b'a ka bolo kan maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 Ahmed Dicté Bundeniku i bɛ se ka kɔrɔta. Kalo kuma fɛ nte wuya fɔ kuma fɛ mana kuma lu cayara mabɔ nɛgɛw la ni waati na allo ouais mon petit daba comment vas-tu Kabara ouais ne cɛ bi kamalen ba yɛlɛ de ya ay Kabara i ni tonton Touré do petit Touré basi foyi t'anw na aw yɛrɛw dun i ka denbaya de kɔni baasi tɛ yen ayi mantɔrɔ tɛ aw yɛrɛw dun kɔri basi t'aw la bon vraiment an ka foli b'aw ye tabarikala Ala k'aw sara a ka baara la amin Ala k'o kɛ parce que n'a fɔra adamadenw bɛɛ kɔfɛ n'i ka kumakan bɛ se ka taa jamana kɔnɔ bon bɛɛ fɛn nafamanba ye siga tɛ nin na mais daba ye mun fɔ ko kuma porogotelenw ni jamana ɲagamina a tɛ ɲɛ kuma porogotelenw bɛ bɔ o parce que a bɛna ni dusu n'a cogo ni kuma n'a cogo ye an ka san dusu la bon n'i y'a jateminɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a maa si sago tɛ mais fɛn kelen min ka d'anw ye maliyɛnw yɛrɛ k'a faamu o ka bɔ politiki mɔgɔw ka biri o ka bɔ militaires ka biri parce que an ye kuma dɔ de fɔ Abdou ko politiki mɔgɔw de ye Mali tiɲɛ Mali bɛɛ da bɛnna nin kuma kelen kan ko militaires ye Mali tiɲɛ Mali bɛɛ da bɛnna nin kuma kelen kan bandɔ mun nana ni Assimi y'a wuli bandɔ bɛ nana Assimi ni mɔgɔ ma sigi n'olu yɛrɛ dama de y'a sigi n'olu ko charte ye charte ye kɛ mais n'olu ye malidenw ye u kan ka sariyaw fana bonya a fɔra ni jamanatigi bɛna sigi Mali den bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a sigi fɛn tɛ mun da a sigira Mali t'a kalama ale wulila ka président premier ministre ka taa marifa jɔra k'u labɔ u jɔyɔrɔ la Maliden t'a kalama bon ne kɔni bɛ mun f'u ye dɔrɔn n'an ko an ka Maliko kuma fɔ an k'a dilan ni hakili ye mais maa si kana fɔ i bɛ mandiya dɔ ɲini i yɛrɛ kan quoi olu bɛ ka mandiya turu mun d'u yɛrɛ kan ko irisi ko ni irisi balito kuma min fɔra ɲaami o bandaw jamanatigi de cɛkɔrɔba de don bon a ye mɔgɔ minnu bila baara n'o ye Sadio Kamara ni Modibo n'u ma s'u ka baara u bɛ bɔ yen kɛ e bɛ Mali kɔnɔ e b'a dɔn k'a fɔ défense ma se ka progresser Mali la sécurité mun don sécurité maintenue tɛ Mali la bandiw filɛ nin ye fɔ Sikaso ni Kulukɔrɔ bi bon nafa ɲuman sɔrɔ olu sigi la mais n'i ye mɔgɔ bila baara n'a ma ɲɛ k'a ka baara kɛ jagoya de i b'a wuli a bolo sinon mɔgɔ 12 de bɔra gouvernement in kɔnɔ est-ce que Assimi ye kɛlɛ kɛ ko mɔgɔ 12 n'a ko Sadio ni Modibo de donc olu ta ye mɔgɔ fɛ kɔlɛ de Maliko kɛlɛ tɛ bon c'est pour vous dire que mɔgɔw minnu bɛ mun fɔ an maliyɛnw anw bɛnna an ko anti politiciens fɛ mais politiciens kelenw de nalen don. Alors, Kamara, proposition. Monsieur Kamara, RFA, Anuma et Dumaïessa, quelle est ta proposition? Bon, RFA, Anuma et Mounier, Asimunte, c'était civil, pas du politique, Minterou, ou Beka Djeka Makoroba, Keleni, Bedale Memouna, Ananga Dine Mokoba, Mounandale, no, Madame Adrani, Dukoni Bouye.
u ka faru k'u bɛɛ ka mɔgɔ ɲɛnama kelen ɲini mun fɛ baara kɛ ni Mali tɔgɔ ye. Très bien. Yɛrɛ tɔgɔ ka bɔ a la n'i y'a jate minɛ Haidara taara ka taa Farabugu libéré marifa t'a bolo bɛrɛ t'a bolo mais a dusukun min b'a la ni Ala n'a kɛra n k'a ye Farabugu libéré militaire taara sigi avion kɔnɔ k'u filmer k'u jira an na Mali ye tɛgɛrɛ f'u ye nɔ mais n bɛ gɛlɛn f'u ye n'an ma tɛgɛrɛ fɔ jala in dabila an bɛ sɛgɛn dɛ. Merci bien Kamara, i ka kɔrɔfɔ faamuna, merci bien. Non, mais pas non fam ta daba. Oui, ba ka ca ndi na waati kuruni. Non, non, mɔgɔ ye tɛgɛrɛ fɔ sa nɔgɔ ye. An Modibo jala minɛ ka taa minimiser yan nɔ ka tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye. A laban an bolo cogo di? IBK nana Namara n'u taara voter IBK ye. Namara n'u taara voter IBK ye fo ka tɛgɛrɛ fɔ a laban cogo. Asimu nana mɔgɔ ye tɛgɛrɛ fɔ a laban cogo di? Donc Mali den bɛɛ ka jɛ mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ Mali la hali sini o mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen. A caman. A ma fɔ an tɛ tɔli la o. Mais denmisɛn kuraw nalen don u ye kalanbaw kɛ hakiliw b'u la u n'u hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw kan k'olu fara dɔn. Bon an k'u ta an k'u bila jamana ɲɛ bɛɛ ka Mali ko in bɔ yɛrɛ koya la an k'a kɛ Mali ko ye Mali ka se ka wuli cogo min na. Sinon an k'an ka bateau mun bɛ tanga la bateau in bɛ Botoga de kɔnɔ bi a bɛ ka taa. Merci bien Kamara. Merci bien Kamara Famiera. Merci bien Kamara. Depuis Libreville 00223 20 24 65 29 i ka dɔn yɛlɛma donna fanga na jamana kura maa kura hakilina kura an maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan a hami ka bon i n'a fɔ an ta proposition jumɛn b'a bolo a bɛ kangari jumɛn da ka ɲɛsin i k'a dɔn jamana wuli ka jɔ ani faama kura minnu kan ka na i k'a dɔn jamana ɲɛnabɔli la nɛgɛjuru b'a ka bila la 00223 20 24 76 29 allo. Daba Tungara. Naam. Tungara. I bɛ ka lamɛn mun na o fa. Abdi tonton de do Paris. Musa Sabali n bilama n fari ka kalan kojugu. O y'a t'an kɔya ye. Kɛlɛkaw fari ka kalan o tɛ an kɔya ye. Alors monsieur Koulibaly, comment vas-tu depuis Paris? Oui, Daba Tungara. Ça va. Pacificité. Ayiwa alhamdulillah Dieu merci. I ka foli de do. A diyara n ye. Sauf n ka jamana man kɛnɛ n fana man kɛnɛ c'est tout. Fura d'an ma. Bon Mali ta ya fura ka gɛlɛ. Subhanallah. Kamara kɛni ko n ka foli b'a ye Gabon ye. A b'a mɛn. Ale yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ sisan donc ne n'a bɛ ɲɔ taa o côté la. A y'o jumɛn ye? F'u ka tɛgɛ fɔ ɲɔrɔ f'u ka tɛgɛ fɔ da de bila. U y'a tɛgɛ fɔ ko Asimu tɛgɛ fɔ a ko Asimu. F'u ka tɛgɛ fɔ in de dabila dɛ. Tɛgɛrɛ fɔ ka dabila. Voilà tɛgɛrɛ fɔ f'u ka dabila. Ok d'accord. Donc mais pour qu'an b'o fɔ. Awɔ. An b'a kisi o n bɛ circulation de fana na quoi donc. Il y a mauvais conducteurs partout là donc ils sont en train de faire n'importe quoi devant. E yɛrɛ bɛ ka mobili boli i bɛ ka téléphone ci. Ouais mais écouteur bɛ ne na n bɛ écouteur la. Ok. Tubabu tɛ sɔn o ma dɛ. Ouais. D'accord. Donc kuma na surunya Daba. Naam. Maliko bibi na. Fo an ka bɔ tɛgɛrɛfɔ in kɔnɔ ni maako kɔnɔ. Awɔ. Depuis bien ne Africa radio na depuis coup d'état in kɛra. Awɔ. Transition sigira. Awɔ. Kana bila bi la. Awɔ. Ko si tɛ ka k'a ɲɛma anw y'o fɔ. Awɔ. Sisan komi Kamara y'a fɔ cogo min Asimu Goyita de taara nin ta bandaw ta kana sigi. Malien kelen ka soit malien kelen ma jɛna an tun tɛ bandaw dɔ yɛrɛ a ka fɔ cogo la a b'a ka foro de kɔnɔ. Awɔ. Donc ne nan'o sigi o kɛra o kɛcogo la minnu y'u baara kɛ n'o ye M5 mɔgɔw ye u y'u ka kɛlɛ kɛ k'a ta ka olu janfa ka na bandaw sigi olu place la olu mun kan ka sigi place na ka na bandaw sigi o la. Awɔ. Donc maa kelen tilara 9 mois ka se ka o taw diyagoya b'o place la k'i sigi o place la. Awɔ. An bɛ taa min. Donc ale ko n ka mun na k'a ka commandant mun bɔra ka déclaration kɛ ko de k'a ye transition de sɔsɔ sati sɔsɔ sati fɔra cogo min k'a y'a sɔsɔ ne ka ɲininkali ye mun ye Daba est ce que ale Asimu Goyita ale ye kelen batu wa a nafara dama. Oui. Ne kuma in kɔnɔ kelen si tɛ yen na Asimu ye mun batu. Oui, monsieur Koulibaly. Oui. Oui, monsieur Koulibaly, franchement, oui. Nous, on veut une solution concrète et des propositions du manqué. Oui, mais il y en a une solution pour le faire. A qui est ni Kounyara Daba Fango Fo. Ok, ok. Fango Fa, Krami solution Fo. Ok, ok. Ale Asimu Anga qui est Fonyane, Kafo Marfati Wodo, Tausrambe, Tayanga Jamana, Autisra Matine. Aïe. Kajifo Jamana, Faso Denyana, Horona, Dambe. Anti-Srambe Sayata quoi. Alors, d'accord. O famira. Non, non, non. Aïe, Koulibaly, il faut que la sa. Il faut que la sa.
fɛ foyi tɛ se k'an damina ko an ka n'o fɔ. Vas-y. Ok. Voilà dama an ka bonya b'i kan. A diyara n ye. An bɛ yɔrɔ tiɲɛni de fɔ ka sɔrɔ ka na ɲali a bɛ ɲa solution fɔ an bɔ a kun ye jamanajɔ kun ye yɔrɔ de ye. Merci bien Kulibali. Kelen ye diyagoya de ye. Donc an tulo b'i la. Voilà donc ale de a ko in bɛɛ tiɲɛ janfa bɛ yen n'a nana ta k'a da bandaw ko ale de fɔlɔ la k'o janfa kɛ fɔlɔ. Asima an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A nana mun fɛn fɛn ta k'a da a yɛrɛ ka maa talen ko kana sigi a fɛn fɛn fɔ ko a y'o kɛ a ma nin bata a min nin bata ale Asimi de fɔlɔ la k'o kɛ maliyɛn bɛɛ b'o dɔn o dogolen tɛ maliyɛn si la. Donc e yɛrɛ ye mun kɛ e tilara ka maa wɛrɛ ta ka n'o sigi o la o y'o kɛ e tilara k'o gɛn ka bɔ yen ko o y'a janfa k'o y'a nin kɛ o tuma an bɛ taga min. An bɛ taga min. Ɲɛta bɛ se ka kɔrɔ cogo ɲuman 9 mois coup d'état fila 9 mois. Oui. An minnu bɛ kɔfɛ hali an tɛ se ka kuma mɔgɔw kɔrɔ bile hali don taara Ivoirien ka salon kɔnɔ u kan mɛn ko an y'a record bâti tout ko vous Maliens là vous bâtissez de tout la record quoi 9 mois 2 coups d'état. An yɛrɛ bi k'a yɛrɛ bɔ Malien yɔrɔ de ça. Attends c'est trop. Voilà, c'est trop. D'accord. Attends, faut que ni ka fɔ marifa b'u bolo maa dama dɔw tɛna jamana ta o taasila o tɛ se ka bɛn. Ok, Michel Kulibali. Ko supporter maa si fɛ. Donc ne bɛ mun fɔ i ɲɛna. Transition mun filɛ nin ye ale ye hali a kɛra président ye a man kan ale salaire soso dɔn parce que a fɔra sati la k'a fɔ a tɛ se ka président remplacer cogo si la transition kɔnɔ. A filɛ ka o yɛlɛma ko cour constitutionnelle a bila k'a fɔ a ka kɛ président ye ale yɛrɛ a ye sariya soso déjà o la. D'accord. Ok. O de tun b'a ma depuis waati jan. D'accord. Donc ne bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka bɔ maa ko kɔnɔ an tɛ siran maa si ɲɛ maa tɛ ne mun filɛ kuma na daba maa tɛ n bolo fonction publicité nɔ ni maa bɛ ne bolo mun na an ka famille na a t'a finitigilama la a t'a civilama an bɛɛ ta ye jamana de ye quoi ne tɛ maa ko la Mali ne ka maa kelen tɛ ni Mali bɛ ka maa min labalo Mali ka dɔrɔmɛ kelen tɛ ka ne ka famille labalo n ka famille bɛɛ kulo bɛ Mankaro bi daba ni yan ne bɛ kɛlɛ la n ka jamana ka ko dɔ la n ka jamana de ka di n ye. Tout à fait Kulibali. An ta tɛ maa ko ye an ta tɛ place ko ye an bɛ tiɲɛ de fɔ. Voilà, ni n'o diyara maa min ye a diyara n'o ma diya maa min ye ni mun ka di i b'o kɛ k'a fɔ ko an bɛ ko kan fana ko an bɛ kuma o tɛ dɛ hali ne bala bɛ Mali kɔnɔ bi fɛn fɛn ka di n b'a fɔ maa tɛ se ka bali ni saya de don n'i ko saya de i bɛ taa ne sɔrɔ i ɲɛ ye. Ayiwa Kulibali alors très rapidement il y a an ka bɔ maa ko kɔnɔ u ka an ka Mali bila yɛrɛ ye k'u ka maa ɲini ka bila fanga in na quoi daba ko n ka kuma cayara sinon solution caman de bɛ n bolo k'a fɔ. D'accord. Merci ko n bɛ Garan Sila fo n bɛ Adama Touré fo Paris yan n bɛ n tɔgɔma Musa fo. Kulibali juste une question i ko i bɛ mobili boli la i b'a ka bɔ yɔrɔ jumɛn i b'a ka i jɔlen don yɔrɔ jumɛn sisan juste à Paris i bɛ yɔrɔ jumɛn. Non ne bɛ la i bɛ Paris dɔn autoroute n bɛ ka taa baara yɔrɔ n bɛ baara kɛ Paris 10 heures n filɛ La Chapelle yɛrɛ sorti la La Chapelle. Ah La Chapelle sorti là ok La Chapelle sorti min ye dɔn min ok très bien merci bien Kulibali. Final kɔrɔ yɛrɛ filɛ n'i b'a dɔn la sorti fila kelen bɛ taa Kilancourt kelen bɛ taa La Chapelle oui kelen bɛ taa Aubervilliers tout à fait vers le port de Levée. Merci bien Kulibali. Allez bonne journée. 00223 20 24 76 29. A yɔrɔ mun fɔ n tɛ nin yɔrɔ ninnu dɔn. Bon ne bɛ yen dɔn a bɛ autoroute 1 kan alors porte fila walima sortie saba de bɛ yen i b'a dɔn Faransi autoroute in bɛ dugu munumunu de quartier bɛɛ lajɛlen dulondulonnen don kɛrɛw la salamu aleykum allo. Daba salamu aleykum. Wa aleykum salam Keifa. I b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka Kulubalikaw mara na anw tɛ. Ayiwa Kamara merci bien Kamara 00223 20 24 67 29 Mali ye bɛɛ ta ye aw minnu bɛ jamana kɔ kan Jɛkafɔ sɔnna a ka ka aw kuma dɔ ye Kangarida ani welewelekan min b'a bolo ka ɲɛsin jamana den bɛɛ ma Jɛkafɔ ka sira o jɛlen don kɛnɛ b'a bolo dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ça c'est Grand Sila depuis New York. Ça va, alhamdulillah. Abaka. Donne-moi la solution purement et simplement. Qu'est-ce que tu proposes? La solution est déjà passée, mais Madame n'est divers au follow. Non. On part à l'essentiel. Madame n'est yelako au follow. À toi, on a sauvé la photo. Et elle m'a sauvé la photo. Ko seguligi FP kalake gen do ko kudi mal ça c'est le fait divers. Ça c'est le fait divers. An fana ni jeliba ni asani as police nu magara kalaba sport la am tumanu am bi ka gaga cogo min na nu magara na jiyo la ti bɛn
ayiwa base an y'a mɛn an ka juge kelen an bɛna marifa de san ka bila u kun a tɛ dɔ bɔ an ka juge ta a bɛ mugu ci la a tɛ dɔ bɔ marifa ko in na sa dɔ kɛra ko ye an ka juge u ka kalaba sport juge to ye dɛ ni mɔgɔ magar'u la marifa ko de y'an ta ye wari ko t'anw ta la dɛ ko hali polisi ni sanimaliɲɛ jeliba u k'an ka joueur to yen ayiwa base an y'a mɛn o tɛmɛnen kɔfɛ an b'i ka auditeurs bɛɛ fo ka e ni Abdou fo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ to ka émission kɛ k'u bɛɛ fo an grand frère fɛn fɛn b'a lamɛn États-Unis an b'u bɛɛ fo Seba Kulubali ni Monsieur Kamara Gabon ani Kaji Baraji Aruna Kulubali Yani Mariko Moussa Kulubali Moussa Sall k'u bɛɛ fo ani an balimamuso an b'u bɛɛ fo vraiment merci bien sisan bon problème ye min i b'a dɔn warasogo kalama de ka di tout à fait bon n'a daminɛ ni cɛ an ka sujet yɛrɛ fɔlɔ ye cɛ ye karate biométrique comme fɔ c'est très important d'abord Mali karate filɛ ni san y'i ci n'a ye siɲɛ fila dɔrɔn ou bien siɲɛ kelen o y'a tiɲɛnen ye c'est vrai ça c'est vrai o tiɲɛ franchement u ka ba don carte d'identité u k'a dilan d'une manière i n'a fɔ banque carte ninnu bɛ cogo min na a bɛ dɔgɔya i b'a bila i ka be kɔnɔ a tɛ sanji bɛ na a tɛ tiɲɛ foyi voyez ka kɛ manama ye vraiment u ka biométrique nin u k'a don ba la quoi bon filanan ye min ye fana Mali consulat bɛ Paris u kana u ta dusu fɛ kan u k'a essayer an ka ji bɔ nin ko bɛɛ kan u ka consulat nin u k'a dayɛlɛ bon malidenw de don u taara fɛn ɲini de bon bɛɛ bɛ fili quoi ni filila donc u kana premier ministre kura bɛna sigi je pense que Sogɛli ye an yɛrɛ ka maa ye an bɛna ɲɛfɔ a ɲɛna pour que a ka parce que cardinal ko bi M5 yan n'i y'a jateminɛ M5 denmisɛnw de ka ca la donc u k'a essayer k'a dilan oui mais est-ce que bon Sogɛli sigira fɔlɔ bon a kɔni dila M5 y'a di a dira M5 ma M5 y'a di Sogɛli ma mais est-ce que o validera fɔlɔ o ma valider fɔlɔ o d'abord n bɛna min f'i ye lamɛnbali Kamara ye min fɔ Moussa Kulubali ye min fɔ i bɛ leçon min tirer kɔnɔ u ma nkalon tigɛ o n'i ye ko in tiɲɛnen yɛrɛ ye dɛ sɔrɔdasiw de ye ko in janfa bɛɛ labɛn bon sisan u taar'u yɛrɛ don a b'a fɔ cogo di ko kunbalan na i tɛ se ka taa kɔfɛ i tɛ se ka taa ɲɛfɛ dɔndɔni dɔnkoma u taara o de la sisan bon ni b'i n'a fɔ ni soso sigira fɛn kan i tɛ se k'a gosi i tɛ se k'a nɛni nin b'o cogo de la sisan voilà o problème ye min ye sisan u taar'u yɛrɛ de kun don bɔ cɛ cilen na sinon à mon avis ne bolo Mali population kun kan ka min kɛ o m'o kɛ a bɛɛ tora miɲɛtoya ni escroqueya la yala u kun ka taa irisiw ka mɔgɔw la ou bien boulevard Grand Sila non jaba ye sen t'a la o i na se ka dugu cɛkɔrɔbaw nani ko i ka cɛkɔrɔba nin da la o bɛ ɲɛ cogo di élective sa yafa deli d'abord problème bi an bɛ hakɛto de d'abord problème ye min ye d'accord ok n'i y'a ye n bɛ yafa deli n bɛ ka kuma ni hakili de d'abord u ko cɛkɔrɔbaw de dugu ci k'olu denmisɛnninw bɛ wuli k'a kɛ bon aw denmisɛnninw taara yɔrɔ sɔrɔ boulevard ni irisiw ka ambassade da la d'abord o kun tɛ o denmisɛnnin bɛɛ yɛrɛ de tun bɛ yɛlɛ ka taa Kati ok a b'an ka fanga di président kɛ civil ye ou bien an bɛɛ bɛ sa ka pan ɲɛ Asimu tun bɛ présidenya d'u ma ou bien u bɛɛ ka sa ka ban donc sɔrɔdasiw ɲɛ gannen de taara M5 nɔfɛ sinon sɔrɔdasiw ka choix tɛ M5 ye o mɔgɔ y'a dɔn jigi foyi t'u la diɲɛ kɔnɔ o de y'a to taara M5 nɔfɛ maintenant ni bɛɛ kun jɛra ka taa Kati ka taa Asimi fɛ yen soit Asimi tun bɛ kɛ président ye mais malidenw sagola kuma tun bɛ f'u ye o don bon aw bann'o ma dɔw yɛrɛ propagande kɛ ka taa boulevard kan ko an bɛ taa ko irisiw kana ka tila ka taa ko soutien Asimi ne ka problème ti Asimi ko ye o ne ka problème ti M5 ko ye ne ka problème ye Mali ko de très bien maintenant c'est que maliyɛnw kan ka min kɛ sisan d'abord poste bɛ yen n'o ka kan ni militaires ye u k'a di militaires ma mais poste fɛn o fɛn bɛ yen i n'a fɔ justice économie ani finance ninnu ni affaires étrangères ninnu u k'a bɛɛ di mɔgɔ ladiliw ma minnu bɛ M5 la n'a sɔrɔ u bɛ a tɔgɔ ye di M5 silamatɔnw de la u k'a d'u ma ya u k'a d'olu ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
pour que jamana ni bɛ se ka avancer cogo min mais kalo 9 min fɔra u kana tɛmɛ o kan daba n'o bɔra yen daba i bɛna dɔn k'a fɔ ko tubabu ye hasidi de munna n b'o f'i ye u ka discrimination n'u ka hasidiya n'u ka bɛnzɛngɔnɛ a tɛ dabila fo ka diɲɛ wuli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunu ballon min tanna farafin cɛ kelen b'a la n'o ye an ka numukɛnin ye Kante ye bɛɛ b'a dɔn hali ni ye ɲinan ballon tan bɛɛ turu a kunkolo kan N'Golo Kante kan ka ballon d'or sɔrɔ mais wallahi bilahi i bɛna lajɛ u bɛ bɔ ni jate dɔw ye ka taa di mɔgɔ dɔw ma k'a sɔrɔ hali u ma 10 kelen don u bɛ taa ta ka d'u ma o de ye n ka cri de cœur ye o N'Golo Kante fanfɛ normalement n'i ye ɲinan ballon tan lajɛ u kan ka N'Golo Kante de kan ka kɛ ballon d'or ye. Merci bien, merci grand Sila depuis New York, merci mon frère, merci bien Sila. Merci bien. 00223 20 24 76 29 kuma b'a bolo malien minnu bi jamana kɔ kan jamana bɛ danga min na hakilina jumɛn b'a la a ka proposition jumɛn c'est-à-dire que a b'a fɛ a ka kɛ kɛcogo jumɛn na n'o bi ɲɛ Mali bɛɛ ma jo bɛ nɛgɛjuru la allo i bɛ k'an labɛn mun na i b'o faga walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya jɔn don allo 00223 20 24 76 29 an b'a a ɲini maliyɛnw fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ aw tɛ weleli kɛ maa minnu bɛ jamana wɛrɛ la u bɛ wele an tile aleykum salam aleykum salam wa rahmatulah jɔn don allo oui an tulo b'i la jɔn don Maliki Traoré Guinée équatoriale Maliki Traoré Guinée équatoriale Maliki an tulo b'i la joona joona an tulo b'i la ka jɔ ani bara nba an bɛ ka émission tacogo ka ɲi vraiment ayiwa basi e ka hakilina ye jumɛn ye bon ne kɔni ka Maliko in na sa daba vraiment hakilina kɔni dira Maliko in na a si t'a la ka réussir la an kɔni an bɛ dugawu kɛ la Assimi min bolo nin ye an bɛ dugawu kɛ la pour que a ko bɛ se ka réussir ale bolo la ayiwa voilà comme a yɛrɛ ka surɔ kuma a yɛrɛ ko ten ko ni élection sera ka kɛ maa ɲɛnama ka se ka sigi la pour que an bɛ se ka bɔ coup d'État in kɔnɔna san o san wagati o wagati la donc an bɛ Ala deli o la ni élection kɛra an ka se ka mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ la mɔgɔ min bɛ se ka vraiment jamana yɛrɛ lataga ɲɛ wa sinon kɔni allo Guinée équatoriale 0223 20 24 76 29 20 24 78 78 allo allo Balanci somɔgɔ bɛ di an b'a denbaya ka kɛnɛ an bɛ Ala tanu jɔn don kɔni baasi foyi tɛ Sila dɔ ka bɔ New York Sila ka bɔ New York Sila New York awɔ Tuba Sila ne tɛ Sila min Tuba Sila don Tuba Sila lakaw don Sila bisimila aba ne min f'i ɲɛna Maliko in na iyo comme an ka bamanankan ma jɛya kosɛbɛ bamananw ko cɛbakɔrɔ yɛrɛ ma min kɛ i yɛrɛ de bi don a ma tiɲɛ tant que n'o de ma kɛ Maliko in na wa an bɛ taa ka segin de la Mali la maa tɛ ɲangi nin ye kati ka mɔgɔ ye a kana kati la Mali o de bɛ ka Mali to kɔ ni Koyita b'a fɛ Mali in ka ɲa bi bi in na a ka sariya daminɛ a yɛrɛ la bani ayiwa ne yɛrɛ ka place ye mun ye ne ni nin ka kan ne ni nin man kan awɔ n'a y'o kɛ jamana kɔnɔ min ma min kɛ k'o minɛ k'o don wo kɔnɔ o ye tiɲɛ ye Maliyɛn mara ka nɔgɔ kojugu parce que Maliyɛn bɛ maloya ni cɛ kelen ye jamana ta dun fɛ n'i y'o ta a bɛ du min kɔnɔ k'a bɔ kɔnɔ k'a ka minɛnw fili kɛnɛ ma k'a feere maa mana ye o tɛ se ka ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ ye donc o don de bɛ ka Mali jɛ awɔ ni min ye min kɛ n'a wuli a ye dutigi la a kana lamalo o de ye Mali ci a tɛ yɛrɛ ka kuma k'ale tɛ dutigi lamalo Mali ci faga fɔlɔ bon donc jate in bɛ yɔrɔ min na sisan hali ni Hasim b'a fɛ a ka bɔ daba fɛ awɔ f'a ka sariya de taama jamana in kɔnɔ a k'a taama a yɛrɛ fɔlɔ kan a k'a daminɛ a yɛrɛ fɔlɔ dilan fɔlɔ ka sɔrɔ ka se tubabu ma o tuma na mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ k'a b'a sɔbɛ la tiɲɛ nka kati ye n ka mɔgɔ ye kati ye mɔgɔba in t'a lamalo maa maa y'a kɛ a tigi taara wo kɔnɔ an ye maa maa ye jamana in kɔnɔ ko min nana k'a ma mɔgɔ minɛ a ye sariya lamalo nin ye mɔgɔba de a bɛɛ laban kɛra cogo di k'a ta seguka in na i yɛrɛ ka kuma seguka in tɔgɔ tuguni min ye coup d'État kɛ seguka ye a tɔgɔ tuguni Amadu o ma coup d'État Amadu la kana o ma coup d'État kɛ o fanga
alama dabrila betuna awo ya ibe kana na ale adenta kabla jomna tigala dabrila dala akera ni kaso wala ni ko ta fana ma shere la bota ve dabrila fana dala ma ili mala mbiri harama do ni ka ma ti ka mana mbiri ala nyeka atoma jakalo kono tondo korofo nyana sila voilà ambo fango foli beta ambo foli bare de boye aka kuna foli dillo vraiment abanyana je abambo fili abanyana je merci bien sila bali problème de sharia ko inde fo sharia inde ka tama ko di ka damina ere la awa tout à fait voilà merci bien foli boye ajana ni sila ambe malien be fo aywa New York sila nga foli bien New York 00223 20 24 76 29 allô. Allô, salam alaikum Daba. Wa alaikum salam. Ça va très bien. Jondo. Ali Diaroumba Kabo Libreville. Abibou Kabo Libreville. Ali Diaroumba Kabo Libreville. Ali Diaroumba. Alou Diaroumba Kabo Libreville. Alou Andlobila. Bon, Daba, ne hakile miye. Nam. Mali problème banaw. Nam. Parce que Mali problème bana komina. Nam. Nakila yente mugo wodon ukumbe arajo kledula ukumbe renouveau la awo uko ni president bandauna bora kafo uluve Mali salar be biduguma ulu buka ube min demande uba ufana bak utabla aywa. Donc, si ça M5 Mogo Nana, et Assimi Nana, ça, Mika, déjà Assimi le Kéré président, c'est ça. Ah ouais. Aka Fodoro, Aka salaire, milieu Keme, al milieu Biduru, Aka ki milieu Binani. Ministre Mogo, nous Niker, ministre Bita, wa, milieu Bisabasoro. Tente Mogo Bita, milieu Sabasoro, Aka Bejik. Abeka jigi sen fe mi salaire uku bejigi duguma anga bo ni kolla amolera ambi jamana ko fe amolera anta se kuma jamana mako shife mako nan kuma beka ko milite fo mi anta rambe mi foere ndam beka anga teleso nu fle nous asen gabonu dona uba foko ça c'est quel pays là ça c'est ayer moleur antarambe ni futsa uko sabali sa anga la visa an sagena wallahi uko sabali mali sagena ma antarambe ambe mi futsa antado donc c'est ça ko bebe sara su de bolo ni yaay utarem 5 mo no fe c'est que uba yira ko de sara dew numata M5 mo no fe wo dongo abi juga temeninga utara irishuka ambassador kata marsike ukasabali hali hal lutara irisufe uka dondron uka interemi angake gagner ode kany voilà d'abord nakil kay woy merci bien Agnena. Alors Abdou Kano kramo ke pour moi c'est très important et quand minier awa président Assimi Goïta na sola bi million keme ani million biduruta aka for 600 bon né des présents né ni kakanga njeno ko chamanje fanga kama kalu damado en kama million keme ni biduru kachanema nyake million moy do ke atmo no kera ikado jamana de bebe clé femi nye sharia akadamina alere la ni ma wara yira la goni bi deka aywa kramo do watmo 00223 20 24 76 29 allô oui allô salam alaikum 20 24 76 29 20 24 78 78 allô. Ouais, comment vas-tu? Alhamdulillah, Basimatea. Aywa, an yurube ala tanu ya bashiti ya fana. Okay. Jondo. Vraiment, Dauda Mariko le Kabo Gabon. Dauda Mariko, Kabo Gabon, an lobi la Dauda. Vraiment, ala ka shili kene adima. Amin. Dongo dambika nebi ka mission na me vraiment te wele ke wati be ka me bi masa wele kere. Ajaranye Mariko. Ko mali o kasawali ubu bolo da dusula. Aha. Nameta donno namesew sigatola ibara maliko ngala nyema ni sani ka dunu goro gosi bebi ka piri fara di oche donc
n'i ye mangoro gere kɛri ka don daga kɔnɔ sisan i peresera de a kana pour que a ka mɔn a sun na i peresera o de ma o. O ye tiɲɛ ye. donc n'i ye mangoro gere kɛri ka don daga kɔnɔ wari bɔrɔ kɔnɔ pour que i ka dunɔ sɔrɔ joona. ka bila mɔn na. don o don n'i ka daga dayɛlɛ wari i ka bɔrɔ dafalen i b'u ta k'a lajɛ ni min ka ma i b'o ta k'a bila kɛrɛfɛ o dunta ni min ka gɛlɛn i b'o bila bɔrɔ kɔnɔ yen. O ye tiɲɛ ye. donc Hasimu ka ko nin ne ma bila coup d'état minɛ kɔnɔ quoi. coup d'état min kɛra o ye IBK ta de ye. Awɔ. mɔgɔ minnu ko ko coup d'état man ɲi coup d'état man ɲi oui tiɲɛ don coup d'état man ɲi o ye IBK ka coup d'état de ye u tun ka jɔ k'o ka san tɔ mana tɔ dafa. Awɔ. mais bandaw mana. Awɔ. bandaw le tara kana de danaya dara ka k'a ta kana bila ka baara d'a ma k'an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan. Awɔ. daba ni i ka mɔgɔ bila baara la ni k'a ye a taacogo man ɲi i ka mɔgɔ i kumana fɛ a ma baara changer ka mɔgɔ wɛrɛ ci a ma tuguni ka fara i yɛrɛ ka kuma kan. Awɔ. baara ma changer daba i bɛ mun de kɛ sisan. I b'a bɔ yen. i b'a ta ka bila kɛrɛfɛ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini. n'a se b'i ye i dalen bɛ min na ou bien i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko jɔn de bɛ se ka nin kɛ ni mɔgɔ min sɔrɔla ko ne bɛ se ka nin kɛ bon n y'a d'i ma a kɛ tan. bon maliyɛnw b'u yɛrɛ nɛgɛ ni ko dɔ de ye quoi ne ma se k'o de faamu. o ye mun ye. don o don k'an ka segin an danbe ma don o don k'an ka segin an yɛrɛ ma k'an kana fili an yɛrɛ ma. daba est ce que ladu tiɲɛ ye an danbe de wa. ɲininkali. daba ele ni ne ni mɔgɔ wɛrɛ an ka fara ɲɔgɔn kan bon dɔ kɔnɔ wali ele daba ka studio kɔnɔ ko bon an k'a kɛ tan daba hali ni mɔgɔ fa ko de bɛ yen. an mɔgɔ saba wali an mɔgɔ naani mɔgɔ dɔ de man kan ka bɔ kɛnɛma ka taa o ko de fɔ kɛnɛma le. o man kan. hali ni ko ɲɛnama tɛ hali ni mɔgɔ fa ko de a man kan ka fɔ kɛnɛma. a man kan ka fɔ o ye janfa ye. bon sisan mɔgɔ minnu taali ta ka bɔ foro kɔnɔ ka na fanga d'i ma ko bon i ni anw kɔni a fɔra ko ministère tɛ se ka jamana mara. an ka fanga di civil ma. awɔ. bon an nalen la i bɛ se ka baara kɛ an b'a fɛ cogo min na i bɛ se ka baara kɛ ten. donc an ka layidu ta ɲɔgɔn ye o kan. e ne yɛrɛ fana k'a signé o kan i sigilen o kan. o signature kɛyɔrɔ la est ce que a fɔra k'a ye taa fɔ France ko ni u ka compte ta ni irisiw le wa o fɔra a ɲɛna wa. ayi. bon janfa bɛra mɔgɔ bɛɛ la fɔ jama ɲɛmɔgɔ surtout jamana kuntigi janfa bɛra mɔgɔ bɛɛ la layidu cɛ bɛra mɔgɔ bɛɛ la fɔ jama ɲɛmɔgɔ layidu cɛ ma bɛn jama ɲɛmɔgɔ la fiyewu yɔrɔ kɔsi hali n'i kɛra kafiri ye. e bɛ k'o mun fɔ o de kɛla wa. oui an ka filɛ ne k'a lamɛn télé renouveau télé kan. non mais parce que là. ne tun tɛ yɛrɛ min fɔra ne yɛrɛ kuma na o de kan quoi sinon ne tun tɛ yen. fɛn minnu fɔla ko y'a cause nin t'a la quoi. o t'a la. bon ne kɔni bɛ min fɔ sisan. Mariko. oui. e yɛrɛ fɛ fura jumɛn b'a la a ɲɛni na. fura min b'a la sisan. bon ne fɛ o bɛ Hasimu to yen nɔ a bɛ kalo 18 min fɔra a k'o tɔ dafa. jamanadenw ka kalafili kɛ. ni bɛn kɛla mɔgɔ min kan o kɛra civil ye o kɛra société a tɔgɔ bɛ di société civile mɔgɔ le o kɛra politique mɔgɔ le o kɛra militaire le o ni jamanadenw ka kalafili ka min ta. o de bɛ sigi an kunna an bɛ jɛ k'o ka baara filɛ ni minnu b'o dɛmɛ u b'o dɛmɛ a ka baara la. i ni ce Mariko an ɲɛna. voilà sinon n'an ka kɛ tan ko Hasimu ka bon dɔ ta bon ne kɔni. alors Mariko ka téléphone tigɛra 00223 20 24 76 29 Mali ko don maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan an tulo b'aw la dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. an tile somɔgɔw bɛ di. aba jɔn don. Jiriba Traoré de bɛ ka bɔ Guinée équatoriale. monsieur Traoré ka bɔ Guinée équatoriale an tulo b'i la. ok ne kɔni bɛ min fɔ a ko la komi an ye denmisɛnnin ye mais mɔgɔw bɛ ka bandaw jalaki mɔgɔw ma bandaw kɔni ka kumakan mɛn parce que bandaw ka kumakan tɛ se ka mɛn nin waati nin na quoi. donc mɔgɔw kɔni ye bala ka kuma caman fɔ. donc ne yɛrɛ kɔni y'a kɛ mun ye dɔrɔn fanga de nege bɛ Goyita nin na ale de y'a wuli dɔrɔn pour que a yɛrɛ bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min quoi. mais ne kɔni bɛ dugawu de kɛ an b'a ɲini pour que Goyita bɛ se ka solution sɔrɔ a la cogo min komi olu yɛrɛ de ye sɔrɔsiw ye. donc an bɛ dugawu kɛ a ye a k'a jija kosɛbɛ sinon a ye bandaw ta cogo min a yɛrɛ bɛ taga ten quoi donc a k'a jija dɔrɔn o de y'an ka ɲinita ye quoi. amina rabi Allah a faamuyara Traoré i ni ce merci bien. Toussoui 00223 20 24 78 78 dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo oui.
Salam alaikum. Allo. Anche. Wa alaikum salam. Kisima Fofana Guinée Équatoriale Malabo. Kisima Tunkara Malabo, Guinée Équatoriale. Antlobila, à Fofana. Oui, Kisima, allez-y, Antlobila. Ouais, mais comment folo minga oui, c'est ka carte biométrique. Aha. Vraiment kati ner daga boba ila sa nyel lumen no ke ligos no bon toko nyen no chama ke aha bon ga yedu sera ka fengen bla a valeur kati na ko yedu sera ko bla valeur là c'est très important pour les étrangers aha bon va isra ka bi moko senge ado no fe yo do lo ko se bon comme passeport menebulo mandira je ko se meni moko me nyo be carte consulat ba do bula do sengana ko sebe bon carte ngina bene bolo bon carte ambassade be bolo Malabo ya bon ko ni ma sengen meya e ni ivoirien do bi ngon fe olu sengena komi chebora ka fo lu me jogo mena olu sengena ko sebe yere e muna ado amika bo Cotonou ambora Cotonou de no e bene katali amika ta Lomé. Ah bon. Oui. Comment vous Kisma? Parce que ko cheka carte de consul ethnique ko ati Valdela ko atseka vagina e kabo Lomé katatro. En non, il est quitté avec sa Côte d'Ivoire pour venir à Cotonou. Bon maintenant, il va partir à Lomé pourquoi? Mais au cas tien c'est ko finalement en ka war sala la do malok. Oui. Et puis quand la même mine est beau de fois, quand elle retourne la même quoi de base. 00223 20 24 65 29 ni iamwele iba an lamena femina ibo toy ni téléphone kon soro kaba ibe téléphone de lamena. Allô, salam alaikum. Alaikum salam, ça va? Ça va, Jondo. Pour passer Mamadou Silla. Kabomi? Kabo Tchécoslovaquie. Mamadou Silla, Tchécoslovaquie. Ouais. Mamadou ibaraka lamena femina au Datougou. Ah, ok. Anklobila. Mamadou Silla, Tchécoslovaquie à Dougou Djumay. Ah, on est pas à ma capitale, on a un à capitale Toro. Mamadou Silla, Cambin. Tchécoslovaquie. 20 24 65. Salam alaikum. Allô? Oui, Slovaquie. Allô? Non, non, ça va. Jondo. Karoun Diallo Kabo Sénégal. Michel Diallo Kabo Sénégal. Sénégal du coup du mai. Sénégali Douta. Hein? Douta. Ah, Douta. Ah bon, ça va vous faire ça. Ok. Entre Bila Diallo. Donc, Malkoum Goni. Ah. La akira era bolo ya kuna sulu bade. Ah, ayo ala ka ambo akono. Parce que al ni ga problème sur ni sara Sénégal tomo fe. Petit jaje mo era de. Parce que si era buga foko président Malla. Aha. Ah, ni mo mala barabala nga binyana bo ni ala sono kan isran. Ah, yere ko ni. Ne jirla tigel madi go malkola. Ayi jigla kana tige fengo feni ya galale kuduma ba ko feni ala sona. Ah, anga duo ke. Ya rabbi jalo anga duo ke ni ala sona anga duo ke. Ala ga nyaga dam. Ami ya rabbi, ami jalo. 00223 20 24 98 Djekafo. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ouais, ça va? Oui, ça va. Jondo. Koulibaly. Kabomi? Kabo New York. Monsieur Koulibaly, Kabo New York. Oui. Koulibaly, how are you? Fine. I am very fine today. Ouais. I listen to you. Ça va? What kind of member die? Ambe ano. Jamana kumpa de bana ko sabat. Jamana kumpa bala et pourtant ça va aller. Ame doge albi alaga anyama boala. Ya Rabbi Allahu ami. Jamana mandi. C'est va Koulibaly. C'est va. Oui. Alors, dis-moi, Abinu est leader ou est Ikadon
Alors, qu'est-ce que tu penses concrètement? Et il y en a à Kanga qui est tout le monde à Wasangabo Gelen, Koulibaly. Bon, bolo Mali problème ne rek kelem bolo quoi Mali problème justice de do amogo be justice for la ngora minge warba chane tam ay juju bla niveau condition na quoi para be constitution ba ko fembe be constitution kono ma da do ka appliquer tout à fait oui appliquer dans juju ka jija ka barake jamana ere kanu ere la quoi yugo ka dabla haldi ere wolo de ne be problème na ka do ka to la faut trabo justice kan ka clairement ka justice ka renforcer ka damne président era la fo dugumo hinate no damna na sisa hali coup d'état na bedabla oche wallahi oche hali coup d'état na bedabla coup d'état sika dabla ni justice ni coup d'état ma ke avec abanya ja ko coup d'état so asu na mune kama kan la kana polisu ga mune kama kan la kana ni mo ko kera sisa mi manya ja ko lubina ge ja ko no mana me nyo fa ka nyo ba oche donc sans former la jo justice claire de ka justice nyana ma ke jamana kono abana c'est tout no kera dro baby claire parce que ba do ni kera ya fa monter yurugute ni ni kera ni ne wikina donc ja ko e ba dabla alors Seba dis-moi e ka don reka lanyini iye min fo o de kiri blo ka jeya kiri ka kechugola mimi jamana shara blo kono o ka tama chugola abana o drone ne bisa en sauver o drone ne bisa adama de sauver bien c'est tout alors te ko foi ay chamanje fanga mi vleni e ka kila juma nyo fana kan bon o chamanje fanga ni to wa reto la parce que ko rom la dro malien be de fara nyanga de ka tia de me quoi parce que fura ne nyebe fura bala o drone do parce que na ke to dro gingu sigil du fa sigile be kena mo ka la je ko lu be fa andu ne to na fara la nyanga u be sranya quoi maintenant en bora nyanga na dro c'est fini o be do menana oche donc famero mna sizane sari erreur fouette sans fambe anga jega nyogon deme ka jamana bega ko jamana mina quoi na bora afora la dron karatina ndo ta karatina no kuma tese sa anga to nyogon bula anga sude nyogon bulu anga jega bareke justice toujours ka bama justice ka merci Seba no ne justice ne bama ngala justice la hal coup d'état na be dabla parce que baro ni coup d'état ke mime kila ya fa motala voilà Koulibaly Allah ka nyuma mbola amina ya rabbi ko amé malien be fo New York merci bien merci Seba thank you very much 00223 20 24 76 29 sûrement le dernier auditeur alors ika don ashwale mbe radio te ka fola mo laba ambota wati atoma jamble salam alaikum allo oui antle salam alaikum wa alaikum salam jondo 00223 20 24 76 29 radio Jekafo tungarango ka kene ambola nega juru laba salam alaikum allo salam alaikum wa alaikum salam allo salam alaikum alaikum salam jondo antle somo bedi kana ibkan lamema ufa bay samurado tambura kabomi kabo Congo tambura kabo Congo antlobila wati to manjable tambura bismillah amba sumo be kage na foite antlobila alors kon ba foite alors désolé pour cet auditeur allez baraka la main voilà effectivement baraka la main mina voilà donc kango tu nga kuma ñoo fe aminu kuma ñoo fe téléphone allo salam alaikum wa alaikum salam dawa bismillah jondo et Paris jondo Ousmane Sidibé Paris Ousmane Sidibé Paris Ousmane allez-y Antlobila vous êtes le dernier auditeur bon ne ko ninga kuma laban kuma follow ke mi hen laban ka do ke mali dro alaka mali ka kubeta nyefe alaka kisi balaw ma ka bo mali fambe fe ya rabbi Allahu akbar oui sur le science c'est kuma la folie do sur Paris. Alors, mais Sidibé, dis-moi, alors toi qui es Emimbe français, toi c'est bon envers le Mali, c'est bon? Qu'est-ce que tu en penses? Neve do ke Mali alaka Mali ka kove nyanabo. Ya la ka fui folanta do wi.
Alors, merci bien, Siribé. Voilà, Siribé, merci bien. Alors, sur cette bonne note, Ambe Djemoukan Kounje, et quand Siribé Kokale Bedou de Ala Kangishi, Ala Kamalitanga, et ça aussi c'est une très bonne chose. Ambe Bidjeka, O, Dou Fanake, Kasiribé, Kadou Sinji, Ala Kamalikishi, Ala Kamalitanga, Abdou Touré. Mais pas d'amalgame Kramo de Batungara, Sabla Mauka Machama Fobi, Nefe Nto Fodoni, Nefe Amisan Biworon Kile, indépendance en gang ou de Magé, et ici Francine, Bek Moredi, Mosek sécurité Kalfa Maurela, Anganji Jare Kula, Aniam Katamuna, c'est pour nous divertir au débat parce que nous il a manifesté que la Munubulu, Amka Munufo, ou communiquer le Mafo. Moro Yafko communiquer le Mumu, ou qu'on fournissera la Andelento parce que ou de la Koban Ninchamanke, mais Angato Saran quoi. Donc Angato Siranmanka, Anganyon de mes transitions, to et Kalokontomi, Ashimaka Baran Gagné, Kasaka élection organisée, Fankatimoti la Moma, et puis Shara Kasaka Singé Nafo. Nous voulons commencer à faire vraiment impunité kadabla. Cheraka boula bolchula juju, demana to akachukula. Chera ou yemunu fo ou ka boul a bolchula no kala obe ato amta sranimo kala kanya kadama. Ami, une dernière question. Donc tu es d'accord avec Assimi Goïta, président de la transition, tu es d'accord? Bon, moi je suis un démocrate, je ne peux pas dire que je suis d'accord, mais quoi qu'elle a kaban, ne faut pas d'abla ça. Moi j'ai posé une question concrète. Et je suis démocrate, je suis républicain. Assimi Goïta ka Mali président et transition na. C'est ça. Kadiyewa amandie. Injira na akakalo konto to dafa. Akad ne fanay. Oh abana. Do anga deme. Anga deme. Ambalma e ka don aminu sigile gudo ka lame ni de kera gerdege bi e ka don bi jamuka amba kunje ni nyoro na alaka Mali kulusuma alaka jamana dum be kangelen kan e ka don ni sago jugu sago Mali dum sago alaka kan sago dama. Ce qui est sûr et certain, Moussa Karaye, Bakari Karaye, Chaka Karaye, ou t'es ivoirien, togolais,